Foli ani tanuni an b'a di an lajɛbaga bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan ni an ye an ka kumaso mandi kɔnɔna la n'o ye Balibibugu Media ye n'o de fɔ ye aw y'aw hakili to Balibibugu Media la aw tɛ fɔ aw jigi kɔ ayiwa hukumu kɔnɔna la ni an y'an ka baara kɛnɛ kɔnɔna la donc an ye wele bila an ka baara tigilamɔgɔw ma a bɛ na walawala an ye k'a tɔgɔ a n'a jamu fɔ an ɲɛna ka kuma a ka baaraw kan ne balimakɛ i ni ɲantuma alhamdulilahi rabbil alamin yɛrɛ basi foyi tɛ na tɔgɔ duman jamu duman Zumana Jakite i Jakite Zumana e ka baara ye baara sugu jumɛn ye bon baara a ka ca dɛ ah bon an ka baara ka ca dɔɔni ayiwa an b'i lamɛn mais mɔgɔ bɛ min ka kosɛbɛ o telimani de ye kosɛbɛ ayiwa telimani ayiwa Jakitekɛ an b'a fɔ o la ko tɔnɔ telimani a diyara n ye kojugu o hukumu kɔnɔna la an bɛ Balibibugu Media kɔnɔna la mɔgɔ ma de bɛ k'e bɛ fɛ ka sponsor y'a ɲini anw fɛ walima publicité i bɛ weleli kɛ nɛgɛjuru sira la 91 91 03 00 o la i n'an ka belebele bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ inchallah ok merci beaucoup monsieur Jakite d'accord e ko k'i bɛ baara caman kɛ mais telimani boli de y'i ka baara yɛrɛ i dɔnnen don ni o de ye fana voilà dɔmɛnɔ ye bi an ye don min na ko bi dɔmɛnɔ ye kosɛbɛ d'accord merci beaucoup yalima telimani boli kɔlɔlɔ an bɛ fɛ i ka dɔɔni fɔ an ye a kan ani a nafasɔrɔ sira ok ni ko tɛ telimani boli kɔni ne tɛ se k'a fɔ ko kɔlɔlɔ ye ne sɔrɔ a kɔnɔ quoi ayiwa parce que ala barika da alhamdulilahi rabbil alamin awɔ kabini y'a sɔrɔ mais hakili bɛ min na don o don ne y'a ɲini m'a gɛn m'a sɔrɔ awɔ ayiwa ni ala barika da n'o ye quoi ayiwa awɔ inchallah sinon telimani bolila cayalen don bɛ ne fa non a ka ca trop a ka ca ɲumanw b'a la baarakɛla de ka dɔgɔ sinon a ka ca yɛrɛ a fɔra ko telimani bolila ninnu bɛ telimani ko ni yɛlɛnna kɔfɛ qu'est-ce que k'u ɲɛ tugulen de tɛ a boli parce que ko siraban kasara ko sira fɛ ko telimani bolila de ka ca a ko ninnu na bon e bɛ se ka mun de fɔ an lajɛbagaw ye nin waati in na olu ye latigɛ dɔrɔn de ye quoi na ala bɛ ka fɛn fɛn da jɔ kan o b'i sɔrɔ quoi siga t'o la o ye tiɲɛ komi e ko e mana mun gɛn k'a sɔrɔ tile kɔnɔ o bɛ e ka recette bɛɛ lajɛlen bɔ o bɛ e ka sara fana bɔ alhamdulilahi donc e bɛ fɛ k'a fɔ ko telimani boli mɔgɔ b'i ka denbaya balo a la ka su k'o fɔ ka dugu jɛ parce que souvent dɔw b'a fɔ telimani bolila cayara mais nin bɛɛ bɛ se k'a dahirimɛ sɔrɔ cogo di bon ala ka kɛ de n'i bɔra e mɛ jɔn i bɔra mɔgɔ y'i wele bon fɛn bɛɛ mais dɔw b'a fɔ de fɔ baara kelen na e ka se ka i ka recette bɛɛ sɔrɔ se ka kɛ i b'u ka ɲɔgɔn dafa ɲɛfɛ de siga t'o la mais dɔw bɛ yen olu ka baara bɛɛ bɛnnen don telimani boli dɔrɔn de ma awɔ o ye tiɲɛ hali ni an ye don min na ko bi ne ka baara fanga ma tɛmɛ boli min ala barika da quoi donc e bɛ fɛ k'a fɔ n'i bɛ telimani boli la k'a fɔ tɔnɔ telimanitigi bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ nin waati in na n'i bɛ telimani boli la a ka kan i ka baara wɛrɛ fara i boloda la ka fara telimani boli kan i tɛ fɛ k'o de fɔ wa ayiwa kuma lancera u bɛɛ lajɛlen tulo b'an na nin waati in na ayiwa tɔnɔ telimanitigi aw bɛ client minnu ta a ka ca dɛ a ka ca sufɛ client b'a la tilefɛ client b'a la wulafɛtaw b'a la a bɛɛ de b'a la ayiwa i bɛ se ka dɔɔni fɔ an ye a kɔlɔlɔ ninnu dɔw kan ou bien i ye delila ka gɛlɛya dɔ sɔrɔ a kɔnɔna la wa bon baara in kabini y'a daminɛ fɔ bi mi ala barika da o yɔrɔ la quoi o mɔgɔw ala mɛnɛ ne mɔgɔw bɛɛ fɔlɔ ala bɛ ka ne mɔgɔ ɲɛmɔgɔ bɛɛ a bɔlen b'a fɛ ko tɔnɔ telimantigi kilisi tɛ da kɔnɔ ko in na a ye kilisi foyi ko bɛ ala de ye o ye tiɲɛ ye ala kɔfɛ foyi tɛ yen d'accord nin an ye Balibibugu Media kɔnɔna la halisa an tɛ ɲinɛ an tɛ sɛgɛn an b'a fɔ an kanubaga bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan nin ye baara kɛnɛ de ye mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka participer an ka nin jamukan in na a man gɛlɛn anw filɛ nin ye Ɲamana postkɔrɔ kɛrɛfɛ ten coyi n'i sera yan dɔrɔn i ni anw yɛrɛ bɛ ɲɔgɔn ye halisa tɔnɔ telimantigi an bɛ tɛmɛ ni ɲininkaliw ye inchallah tɔnɔ telimantigi e bɛ k'a fɔ k'a nɔgɔya i yɛrɛ ma e tɛ ka jɛngɛ dɛ bon parce que ne bɛ ka fɛn fɛn fɔ ne bɛ ka gɛlɛya fɛn fɔ e ko k'e n'olu si ma ɲɔgɔn ye bon mɔgɔ i bɛ baara min na n'i y'a ta k'a lajɛ bi nin waati in na telimani boli de cayara a cayara yɛrɛ de donc ne ko e sigi bɛɛ bɛ se k'a dahirimɛ sɔrɔ ka jigin e ko ni e y'a fɔ k'i bɛ mun gɛn tile kɔnɔ e b'a sɔrɔ bon bɛɛ b'i dahirimɛ sɔrɔ n'i bɔkun kɔni dɔn fɛn bɛɛ n'i bɔra so de i b'i bɔkun dɔn de siga t'o la ne bɛ fɛ ka fɛn dɔ de dɔn ni ne bɔra sisan ka n jɔ gitɔrɔnda la ne b'a sɔrɔ telimani dɔw jɔlen don aran na dɔw bɛ ka boli a différence ye jumɛn de o ye place ko différence de ye n'i jɔra place la o fana ni bon n'i bɛ place la ne ko k'e bɛ an sɔrɔ place e b'an ta place la
bon n'anw ka me tagata ne ye an bɛ te bila de ka segin an bɛ se k'o piri gɛlɛya mais ni min bɛ ka tɛmɛ bon o bɛ se ka e ta fa n'o ta fa bɛ bɛn ɲɔgɔn fɛ ou bien u man jan ɲɔgɔn na quoi ne y'a faamuya sisan o bɛ se ka ta da dɔ la ka taa ne ye quoi ne y'a faamuya i fɛ k'a fɔ voilà telimani jɔlen voilà ani telimani min bɛ boli la o prix tɛ kelen voilà kelenw tɛ ni ne balimamuso ye nin mɛ an bɛ sɔn ka to ka jɔ mun bɛ ka boli an bɛ sɔn ka to k'olu ta dɛ o de kama an bɛ ka to k'an pan jɔlen ninnu kunna d'accord o diyara n ye kojugu tɔnɔ telimantigi ayiwa a bɛ livraison fana kɛ o ye client ko ye wa ou bien o ye ni mɔgɔ de b'i bolo o b'i bila a baara la parce que dɔw ka baara bɛɛ bɛnnen don livraison dɔrɔn de ma telimani na bon livraison o ye danaya de ye quoi o y'i yɛrɛ ka mɔgɔ ye ou bien dɔ bɛ se ka sababu ye k'i di dɔ ma a bɛ livraison kɛ o kɔni o ti ɲɛfɔ danaya ka da i kan de voilà merci beaucoup o diyara n ye san ne bɛ fɛ k'i ɲininka ɲininkali kelen dɔ la fana telimani boli cayalen don san ne bɛ fɛ k'a dɔn fɛn jumɛn de nana ni a ye fɛn jumɛn de nana n'a ye bon wari ɲini kɛ wari ɲini de nana n'a ye o wari ɲini de nana n'a ye wari ɲini de nana n'a ye mɔgɔ bɛ wari ɲini fɛn dɔ de la o tɛ baara ye mɔgɔ wari ɲini fɛn dɔ la o ye bon wari ɲini y'o baara yɛrɛ de ye baara kun tɛ nafa ye baara kun ye nafa ye merci o diyara n ye parce que fɛn min don an bɛ kɛnɛ min ka baara kɛnɛ de don baara ma bɔ baara la o baara lankolon tɛ yen ko maa lankolon de bɛ yen donc telimani boli mɔgɔ bɛ se k'i ka denbaya balo a la client de bɛ a faamuya o tɛ tiɲɛ ye o diyara n ye kojugu e ko ni tile journée kɔnɔ e bɛ fɛ ka mun sɔrɔ e b'o sɔrɔ i b'a fɔ ten donc est ce que telimani bɛɛ bɛ ten yan non a bɛɛ tɛ ten parce que i bɛ se dɔw ma olu bɛ kulo ko non olu ka bi sugu mɛn ka foyi ye a ye recette wari ka ca recette wari bon an ye don min na ko bi a ka ca a man ca a man ca a ka ca a man ca dɔw b'aw 500 dɔw ta ye 400 ye recette tile kɔnɔ o bɛ sɔrɔ ka telimantigi ka recette d'a ma ka tila ka taa denbaya ka nasɔngɔ di mais ko minɛ ka cogo cogo dɔw bɛɛ tɛ kelen quoi tiɲɛ don dɔw bɛɛ tɛ kelen sinon dɔw yɛrɛ i bɛ se hali n'i ko 5000 dɔw i bɛ se ka gɛn ka minɛ mais dɔw i bɛ bɔ hali dɔrɔmɛ 2 i t'a sɔrɔ parce que o b'a jira ala m'i da o don sɔrɔ kama quoi siga t'o la o ye tiɲɛ ye ko garisɛgɛ ɲumantigi bɛ ji feere bada la telimani mana caya cogo cogo a fɔ n balimakɛw ye e sigilen don so kɔnɔ baara de t'i e bolo ko baara tɛ yen o telimani bolila ka ca e tɛ fɛ ka telimani de boli a lajɛ i ka taa boli bɛɛ lajɛlen ni garisɛgɛ don an bɛ jamana min kɔnɔ bɛɛ b'i ta sɔrɔ inshallah n'i ko baara i ko dɔ kɛ den kɛ ni ne nana diɲɛ kɔnɔ ka ban jagoya ye dɔ kɛ jagoya ye cɛsiri n'i ma wuli ka dɔ kɛ i bɛ minɛ ka di cɛsirilenw ma o de kama an ye tɔnɔ telimantigi wele pour que a bɛna dɔ fɔ an ye baara kɛnɛ kan kuma min ye telimani boli ye ou bien e ko k'i bɛ baara wɛrɛ min kɛ i bɛ se ka dɔɔni fɔ an ye o fana kan wa bon o kɔni ye n bɛ kɛnkɛritigiw bɛ ɲɔgɔn dɔn kosɛbɛ kosɛbɛ m'u ka minɛnw bila an ka satiw kan ni client sɔrɔ an bɛ taa an bɛ baara kɛ o bɛ n da diya quoi o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen bon n bɛ ka don jiya de min kan n bɛ k'o kalan an ka patron yɛrɛ sigilen filɛ kɛrɛfɛ yan voilà patron i ni wula alimami an bɛ tɛmɛ i bɛ se k'a ka foli kɛ a tɔgɔ alimami alimami Jara mɔgɔ caman kan k'ale dɔ sa dɛ ayiwa o diyara n ye ale de bɛ kɛnkɛliri minɛnw feere donc e b'a bila i ka statut la ni mɔgɔw b'a ko fɔ i bɛ taa n'a ye ale ye n ka jije patron de ye quoi jije jije kan ne wula merci beaucoup o diyara n ye kojugu donc o telimani bolila bɛɛ ka baara dɔ fara a ka telimani boli kan parce que telimani bolila cayalen don tɔnɔ telimantigi an ka ji min d'accord an bɛ foli di bɛɛ lajɛlen ma ni an ye Balbi-Bugu Media kɔnɔna la an ka sponsor officiel Balbi électronique ale filɛ nin Ɲamana poste kɔrɔ kɛrɛfɛ ten cɛ ni maa min mago bɛ sonorisation minɛnw na boli biribiri i ka se yen nɔ Segou Balo alias Espace Balbi Anana ode kama how kama Songo duma chama telefonico and voiture chama Boutique vive électronique boutique vive Verita vive mobile verita vive C'est nous vive Wase nous jeunesse vive Espace Balbi Espace Balbi Kotija Bella Kotija dingeni bella Wakera Ede yake waira iPhone songo duma Samsung songo duma Huawei songo duma Tecno songo duma Redmi be achama Itel be achama
ni an seginne ka don an ka kumaso kɔnɔ n'o ye Balibibugu Media ye n terikɛ an taara ji min an nana ayiwa halisa an bɛ to baara kɔnɔ kow kan c'est bon c'est bon ayiwa ne ko n'i ka dɔɔni fɔ an ye telimani boli cayalen don halisa an bɛ segin ka na question in kan telimani boli cayalen don c'est vrai a cayalen don yɛrɛ fo ka fɔ k'a cayalen don mun de nana ni o ye bon telimani boli cayalen don a caman fana ye baarako fana ye quoi i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ caman bɛ yen u ye kalan kɛ u tilala u ma baara sɔrɔ ka sigi so ten o mɔdu ye u bɛ telimani ɲini u bɔ denbaya dahirimɛ ɲini quoi voilà olu bɛɛ y'a kɔlɔlɔ dɔ ye quoi dɔw fana bɛ yen u ye baara dɔw ta u ma ɲɛ sɔrɔ a la u seginna ka na telimani nɔfɛ k'o ta u b'a dɔn voilà ayiwa o bɛɛ b'a la i n'a fɔ e y'a fɔ k'i bɛ baara wɛrɛ kɛ ka fara telimani boli kan voilà mun ye e bila o la bon telimani boli y'a sɔrɔ ne b'o kelen kɔnɔ bon n ye don telimani boli la ka kelen daminɛ quoi awɔ o diyara n ye donc telimani boli awɔ kɔlɔlɔ caman b'a la i n'a fɔ avantage wɛrɛw b'a la min ye a nafasɔrɔ sira ye e bɛ se ka dɔɔni fɔ anw ɲɛna a kɔlɔlɔ kan wa a kɔlɔlɔ kan bon n'an bɛ kuma kɔlɔlɔ kan o ka ca dɛ i n'a fɔ i delila ka taa client dɔ bila aw kɛlɛla wariko la a ka ca dɔɔni quoi ne fa a ka ca dɔɔni yɛrɛ i bɛ se ka bɛn dɔw ye dɔw b'u tilen ka fiɲɛ tiɲɛna bɔ i bɛ se ka ɲɛ ma wari kɔni tɛ n bolo n bɛ taa ɲɔgɔn na n'i bɛ se ka n bila yen dɔw t'i kuma yɛrɛ i b'u ta i bɛ taa se u bilayɔrɔ la bon u bɛ se ka na fɔ bon a bɛɛ ta mɛ wari tɛ n kun a bɛɛ ta bon olu bɛɛ ye ko wɛrɛ quoi n'i yɛrɛ tɛ ko wɛrɛ ɲini dɔrɔn i b'i tɛmɛ n'a sɔrɔ i bɛ ko wɛrɛ ɲini na ayi ne fa e nana kuma de kama i bɛ kuma de e de ye telimani bolilaw bɛɛ lajɛlen ka kuma da ye bi nin waati in na o ye tiɲɛ ye an ka foli i bɛ kuma de n bɛ telimani bolilaw bɛɛ fo ɲɔgɔn na k'u wale ɲuman dɔn kosɛbɛ ko foli belebeleba bɛ n bolo yan kosɛbɛ ni Ala sɔnna ma inchallah an ka taa halisa e ma se o i bɛ dɔɔni de fɔ a kɔlɔlɔ la halisa bon ne ye dɔɔni f'i ye o ayi dɔɔni fɔra tiɲɛ don telimanigiw bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'i la nin waati in na dɛ u ɲɛ bɛ na kosɛbɛ awɔ gɛlɛya caman bɛ yen aw b'a baara kɔnɔ aw b'a dɔn hali ni a ma e sɔrɔ a y'i terikɛ dɔ sɔrɔ n'o y'a f'i ye o ye tiɲɛ ye awɔ dɔɔni fɔ an ye halisa kɔlɔlɔ la awɔ bon n'i y'a f'i ye cogo min don a tɛ se ka tɛmɛ o kan quoi i y'a faamu wa awɔ gɛlɛyaw b'ara baara o baara nɔgɔya b'ara don dɔ la gɛlɛya b'ara bon i bɛ don baara bɛɛ kan o kan quoi i bɛ don baara bɛɛ kan o kan ne don min hɛrɛ bɛ yen i bɛ Ala barika ne tɔɔrɔ nana don min i yɛrɛ de b'a lajɛ sisan i b'a ka cogo di i yɛrɛ b'i hakili jagabɔ o yɔrɔ la sisan i y'a faamu wa min b'i yɛrɛ kun na o yɔrɔ la don in n'a ye min f'i ye n'o de b'i arranger i bɛ tɛmɛ n'o t'i arranger min b'i arranger i b'a kɛ ten dɔrɔn i bɛ tɛmɛ o tɛ yan o ye ko jumɛn ye ne bɛ fɛ k'o de dɔn bon o ye ko min ye ntɛnɛmuso e yɛrɛ sabali sa an bɛ baro de la o an bɛ ka kuma ni aw de ka baara ye sisan e de ye telimantigi bɛɛ lajɛlen ka kuma da ye n'i ma kuma u ɲɛ b'i la dɛ o ye tiɲɛ ye ayiwa i b'u ka gɛlɛya dɔ de fɔ anw ye halisa e ko jumɛn n'aw bɛnna min kan ni o diyara e yɛrɛ ne bɛ fɛ ka dɔn o ye ko jumɛn de bon dɔw i bɛ se ka dɔw ta o tɛ foyi f'i u ta yɔrɔ la i y'a faamu i bɛ taa se u bila yɔrɔ la bon u b'a fɔ telimantigi wari kɔni tɛ ne kunna yan o bɔ an ma ka cogo di sisan an ma ka cogo di sisan o kɔni yɔrɔ la sisan e yɛrɛ de b'a lajɛ ne dɔ in de b'i yɛrɛ arranger sokɔnɔta b'i yɛrɛ arranger ka jumɛn lajɛ ne m'a faamu ne sokɔnɔta b'i yɛrɛ arranger sokɔnɔta i n'a fɔ jumɛn i n'a fɔ jumɛn ayi e ko sokɔnɔtaw ne m'a faamu ne bɛ fɛ i k'a walawala e m'o yɔrɔ faamu wa ayi ne m'a faamu i n'a fɔ ne sɔrɔ a ye malankolon f'i ɲɛna n'o b'i arranger i bɛ se k'o kɛ n'o t'i arranger yɛrɛ i bɛ diɲɛ ka wari kɔ ayiwa n y'a faamuya voilà n bɛ fɛ k'o yɔrɔ dɔrɔn de fɔ komi kuma ma nɔgɔn quoi kuma ma nɔgɔn voilà tiɲɛ don ayiwa kuma in ɲana kojugu nka ne yɛrɛ dabali banna o bɛɛ lajɛlen bɛ ko in na o bɛɛ bɛ ko in na dɛ a diyara n ye donc n'i ye mɔgɔ ta hali n'a kɛra cɛ hali muso o bɛɛ lajɛlen bɛ ko in kɛ yan bon cɛw an tɛ se ka kuma cɛw ta yɔrɔ in kan cɛw fana o ye mɔgɔ ɲɛnama parce que i bɛ cɛ min da a bɛ se ka u t'i wari ɲɛnama d'i ma mais i bɛ t'u bila o bilayɔrɔ la n'u bɛna bɛn min kan u b'o d'i ma ou bien u b'u tile u bɛ cɛn f'i ye i b'u ta quoi i y'a faamu donc nin bɛɛ ye anw de nɔ ye sa aw musolakaw aw de b'a ɲagami ye sa o an bɛ jumɛn ɲagami ayi kana fɔ ko an de b'a bɛɛ ɲagami sa i b'a sɔrɔ ni fɛn mun fana yera telimantigiw ɲɛ kan muso fana bɛ taa ni o sira de kɛ a bɛ se ka k'o fana ye o muso bɛɛ tɛ dɛ a bɛɛ tɛ mɔgɔ ɲɛnama ne yɛrɛ mɔgɔ ɲɛnama baden bɛ a kɔni bɛɛ tɛ i bɛ se ka muso dɔw ta i bɛ taa n'u ye yɔrɔ la i bɛ piri u bɛ tila ka wari yɛrɛ faraka k'a d'i ma hɔn telimantigi
ni moto boli ciko jaru nya quoi o chama yɛrɛ be o chama ati ban yɛrɛ o de kaɲi an bɛ a fulu ɲɛna de telimani boli a ka jugu dɛ voilà a ka jugu yɛrɛ de ni i taara mɔgɔ bila a ka so ni ma se ka fɛn fara kan i kana se ka fɛn bɔ a la baara in ka jugu a nafa ma ko jabɛ moto boli yɛrɛ a ma nɔgɔn ayiwa a fɔra ko sirabanga kasara in bɛɛ lajɛlen aw telimani bolilaw de ka baara ye ko depuis telimani ko in nana circulation ma ɲa bilen depuis telimani ko in nana sirabaga kasara cayara e bɛ se ka mun de fɔ an ye o fana kan bon ne bɛ se ka min fɔ o yɔrɔ la telimani bolilaw bon i b'a ye caman ma bolila bɛɛ percé don client dɔ bɛ se k'i kɔfɛ i bɛ se k'i waasa dɔ i wele i sɔrɔ k'i bɛ télé e bɛ t'o bila i bɛ n'o nɔfɛ bon bɛɛ bɛ se ka kɛ i bɛ se ka don ko dɔ kɔnɔ a bɛɛ tɛ i bɛ se ka wo don e b'a kɛ bɛ don yen o bɛ taa ka gɛrɛ e ma quoi mais aw ka taa dɔɔni o de ka ɲi o dɔɔni kɔni ka ɲi mais mun na aw bɛ boli kosɛbɛ bon bɛɛ tɛ kelen ye dɔw fana bɛ taa dɔɔni o mais dɔw fana y'a ye an ɲɔgɔnna gɛnsa dɔw an da ye bila ka jigin de ye quoi o de kama u b'a fɔ kuma dɔ la ko n'i yɛlɛnna telimani kɔfɛ ko telimani bolila de bɛ ka moto boli wa moto in yɛrɛ de bɛ ka telimani tigi boli wa ko mɔgɔ t'a dɔn bon i yɛrɛ y'a fɔ cogo min baara o baara mɔgɔ ɲɛnamaw bɛ yen mɔgɔ lankolonw bɛ yen quoi mɔgɔ ɲɛnama ko bɛɛ de b'a la bɛɛ b'a la dɛ n'a hakili moto boli ye moto boli de dɔw bɛ yen n'i sigi olu kɔfɛ i yɛrɛ hali ne yɛrɛ y'olu kɔfɛ i bɛ perese ka jigin ka b'u kɔfɛ donc e ko sirabanga kasara in bɛ kɛ mɔgɔ ɲɛnama ko ye donc e bɛ fɛ k'a fɔ sisan n'an bɛ telimani ta an ka ɲɛdaw lajɛ an k'a lajɛ ni mɔgɔ ɲɛnama ɲɛ o bɛ dɔn cogo di ne fa bon bɛɛ b'i mɔgɔ ɲɛnama yelen don a tɛ fili la o n'i jɔ k'a lajɛ yɛrɛ a b'i ko ten yan wa ne t'o dɔn koyi n'i bɛ yara o n'i ka telimani ma jɛ i t'a dɔn mais n'a ka cɛ i b'a dɔn kana n'o fɔ dɛ aya o diyara n ye halisa an bɛ baara kɔnɔna la donc i ko k'i bɛ jijiya fana kɛ donc i ko k'i bɛ k'a kɛ ka ɲɔgɔn dafa de donc o b'a yira ko baara kelen tɛ mɔgɔ bɔ wa baara kelen tɛ mɔgɔ bɔ den kɔni n'i wulila kɔni i b'a bɛɛ ɲagami n'i bɛ dɔ sɔrɔ nin don in i bɛ se ka dɔ sɔrɔ nin don in quoi a bɛ ten quoi ayi ne m'o yɔrɔ faamu e k'o yɔrɔ walawala sisan n'i ye baara caya a bɛ se ka bi i bɔra dɔ de kama mais i tɛna se ka wari sɔrɔ o la mais i bɛ bɔ min kama mais i bɛ a dɔnniya bira i bɛ se ka taa don o kɔnɔ i bɛ se k'i ta sɔrɔ o la ka bɔ quoi ne hakili la sisan ni i ye baara dɔ daminɛ ni nafaba t'a la i b'o bila i bɛ taa dɔ wɛrɛ kɛ mais k'a bɛɛ don ɲɔgɔn na Mali tɛ an tɛ Mali la yan a bɛɛ n'a nafa don voilà i b'i débrouiller a bɛɛ de la dɔɔni i b'i débrouiller a bɛɛ la voilà o de ne kɔni jate kɔni na o de ka ɲi voilà o diyara n ye donc samiya in na sisan nɔ a b'i n'a fɔ telimani boli est ce que dɔɔni ma bɔ a mɔgɔ la wa bon dɔɔni ma bɔ a la dɛ dɔ de farala a kan dɔ de farala i n'a fɔ cogo di parce que congé bilala dɔgɔliden dɔw bɛ yen u ye telimani ta mɛtiri dɔw y'a ta ne hakili la dɔw bɛ taa sɛnɛ la so bon an ye don min bi hali ni mɔgɔ taara sɛnɛ dɔ kɔni farala a kan dɔ fara tɛmɛnen ka bi yɛrɛ an don mɔgɔ bi ni dɔ farala a kan est ce que o bɛ dɔ bɔ aw ka recette la recette la a tɛ fɛn bɔ recette la dɛ a kɔni bɛ se ka kɛ i bɛ se k'e jɔ i ka sɔrɔta dira o don dɔw tile kɔnɔ sinon a tɛ fɛn bɔ recette la dɛ a tɛ fɛn bɔ recette la voilà munna aw ye jɔliko in programme a la munna an y'o bon i n'a fɔ ka nin kɛ i n'a fɔ nin telimanitigiw ka place ye voilà telimantigi wɛrɛ mana jɔ sisan nɔ k'a bɛna mɔgɔ ta o yɔrɔ la kuma tɛ a la bon dɔw bɛ kuma kɛ dɔw tɛ kuma kɛ an ka yurun don an bɛ kuma an ka place la ni ne jɔ k'i mɔgɔ ta an ka place la an bɛ kuma munna bon n'i ye mɔgɔ tɛmɛni ne bolo an bɛɛ de ye kelen ye an kan ka ɲɔgɔn minɛ de mais e bɛ baara min na e y'o baarakɛla dɔ jɔlen o yɔrɔ la e bɛ tila ka na olu ka client ta olu jɔlen ɲɛna o ye bonya bɔ ko kɔnɔ bon n'a tigi nana jɔ dɔrɔn ka tɛmɛtɔla to dɔrɔn k'a lajɔ aw kɛrɛfɛ ka kuma ni a ye ka tɛmɛ ka t'i jɔ k'a lajɔ non i b'a ta ka taa an di kuma yɛrɛ parce que a y'anw ye k'e ye o an di kuma na tiɲɛ na a tɛ fɛn fɔ an di foyi fɔ mais k'a fɔ de e tɛ fɛn fɔ wa ou bien u tɛ fɛn fɔ a y'an di fɛn fɔ o la e bɛ telimantigi bɛɛ dɔn bon mi caman dɔn hali ni mɔgɔ mana to i tɛ se k'a bɛɛ dɔn mais mi caman dɔn i b'a f'u ɲɛna de sisan nɔ ni mɔgɔ nana tɛmɛ o la ka telimani tɛmɛtɔ lajɔ aw kana mankan kɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'i la o tulo b'a la u bɛɛ tulo b'a la u tɛna mankan foyi kɛ bilen ni mɔgɔ nana tɛmɛ olu la ka mɔgɔ lajɔ k'a ta n'o tɛ foyi fɔ a fɔ k'u kana na kuma u tɛ foyi fɔ ten telimantigi a ye sabali a kana o kɛ quoi an bɛɛ ye dahirimɛ ɲini an bɛɛ ye kelen quoi an ka ɲɔgɔn minɛ dɔrɔn de ka ɲi inshallah o don a diyara n ye halisa an bɛ baara kɛnɛ kɔnɔna de la an ka media kɛnɛ don n'o de ye Balibibugu media ye donc an bɛ taa halisa ne fa telimani boli ne ko a moto in da ka gɛlɛn wa a da ma gɛlɛn dɛ parce que dɔw bɛ yen nɔ u bɛ fɛ ka baara dɔ kɛ mais wari t'u bolo dɔw b'a fɔ i tɛ taa telimani san dɔrɔn i ka telimani boli ou bien i ka taa wari don fɛn wɛrɛ la mais est ce que n'i ye wari in ta k'a don telimani na i b'a nafa sɔrɔ a la
bon ne kɔni bolo n'i y'a don an na i b'a nafa sɔrɔ a la i b'a nafa sɔrɔ i bɛ se ka a ɲɔgɔnna wɛrɛ san i bɛ se ka ɲɔgɔnna san parce que dɔw ka baara tɛ foyi ye ka téléphone san k'a di recette la u b'u to o recette la ka tila ka o wari mara ka dɔ wɛrɛ san an na quoi a bɛ sɔrɔ a la awɔ a bɛ sɔrɔ a la e fana bɛ se k'o ɲɔgɔnna kɛ yanni e ka jijiya ni fɛn wɛrɛw kɛ e bɛ se ka komi e ko ni e ko k'i bɛ min sɔrɔ i b'o sɔrɔ tile kɔnɔ bon ko bɛɛ ye fɔngɔ ye quoi ni ne ko n bɛ téléphone san bi n'a fɔn tɛna a ka di n ye n k'a kɛ hali k'a san ka di mɔgɔ ma contrat la k'a boli mais n'a fɔn tira dun o ye tiɲɛ mais ne fa i bɛ caman kɛ o la dɛ i bɛ telimani kɛ i bɛ jijiya kɛ i ko k'i bɛ kɛnkɛlɛri minɛnw fana feere n bɛ nin bɛɛ kɛ o nɛ n bɛ sɔrɔ o nɛ n bɛ nin fɛn in kɛ a ka di ne yɛrɛ bi n ka téléphone san ka di mɔgɔw ma u k'a boli hali n'a ma kɛ recette ye contrat la o ka di n ye n k'a kɛ o mais n bɛ se o yɔrɔ de ma fɔlɔ mais n ka laɲini kɔni don n ka s'a ma inchallah o diyara n ye aw bɛ telimani min boli o ne fa sisan ni a tiɲɛna aw de b'a dilan wa ou bien telemanitigi de b'a dilan parce que o ye gɛlɛyaba ye telemanitigiw kan parce que i bɛ to boli la ni telimani nana tiɲɛ recette bɛna di e yɛrɛ ma fɛn sɔrɔ fɔlɔ a dun tiɲɛnen filɛ nin sa a bɛna kɛ cogo di i bɛ telemanitigi de wele k'a fɔ a ɲɛna ko i ka telimani tiɲɛna n bɛna dilan ou bien i yɛrɛ de b'a dilan i kunna wari la bon n'i ko telimani baara ye qualité fila ye sisan n bɛn'o fɔ n ye n m'o débarrasser f'i ye quoi ne telimani n'a sɔrɔ dɔ de y'a san ka d'i ma recette i k'a boli n'a tiɲɛna a tɛ n panni mɛ tɛmɛ 300 panni tɛmɛna 300 kan o bɛ mototigi de kan mototigi de b'a dilan mototigi de b'o dilan n'a panni tɛmɛna 300 kan mototigi de b'a dilan mototigi de b'a tulu falen voilà donc e yɛrɛ t'o bɔ i ka wari la i kɔni dan ye panni misɛnnin ninnu de ye i n'a fɔ 200 300 ninnu i yɛrɛ b'olu bɔ i kun o tɛ foyi kɛ parce que a bɛɛ de mɔgɔ bɛ ka ɲa na quoi n'i taara fɔ telimantigi ɲɛna sisan ko telimani kun tiɲɛna wari ma sɔrɔ bi ne ye wari don telimani na ka dilan ka na n'a ye est ce que a tigi bɛ da i la bon mɔgɔw tɛ kelen dɔw bɛ da i la dɔw tɛ da i la a bɛ ten quoi i n'a fɔ cogo di bon i n'a fɔ bɔra o bɔra i b'a ye mɔgɔ ɲɛnama baara mɔgɔ lankolon baara quoi e bɛ ka to k'o de kuma in fɔ tuma bɛɛ mɔgɔ lankolon ye jumɛn ye mɔgɔ ɲuman ye jumɛn ye a bɛ se ka kɛ e ka mɔgɔ dɔ ka kɛ a ka telimani san caman k'a di mɔgɔ ma o k'a boli i b'a sɔrɔ a ka ko man gɛlɛn ne hali ne tɛmɛtigiw y'a wele bon moto tiɲɛna yɔrɔ a y'a dilan a ka wari bɔ recette la donc mais dɔw tɛ sɔn o ma dɔw tɛ da i la quoi u b'a fɔ n'a tiɲɛna i b'u wele de a bɛ fɛɛrɛ k'a bɛ to k'o garage la olu ka garage dɔw ka garage bɛ a kama a bɛ taa labɛn quoi mun ne bɛ na n'o danaya baliya ye sisan bon danaya baliya a ye fɛn dɔ de bɛ danaya kase o n'i bɛ baara la mɔgɔ bolo n'i ye fɛn dɔ k'a la siɲɛ 1 siɲɛ 2 a bɛ danaya ta ka bɔ i kan n'i ye fɛn fɛn fɔ hali n'a sɔrɔ ko tiɲɛnen don a tigi tɛna se ka da i la mun de bɛ na ni o ye o ye tiɲɛ o ye kalo nɛgɛ de ye n'i ye kalo tigɛ a tigi ye ka caya kɔni aya donc telimani bolila nkalontigɛla ka ca bon n m'o fɔ dɛ mais i ye ɲininkali ayi i bɛ dɔ de fɔ i b'a sɔrɔ telimani bolila nkalontigɛla de ka ca ayi m'o f'i ye dɛ ne yɛrɛ tɛmɛnen bolo ne yɛrɛ bɛ kalo tigɛ o ne yɛrɛ tɛmɛnen bolo mais ne yɛrɛ bɛ kalo tigɛ o ni client dɔ y'a fɔ ko karisa ko na ne nɔfɛ o y'a sɔrɔ mɔgɔ wɛrɛ b'a kɔfɛ a b'a fɔ k'a bɛ na san o de b'aw bila vitesse in na voilà n bɛna san in dɛ o de bɛ ka ko yɛrɛ a dɔw bɛ ka ko yɛrɛ i bolo quoi an y'o ka laɲini tɛ o mais nkalontigɛ kun bon wari kana taa k'i dan kɛ wari kana taa k'i dan mais n'i ye tiɲɛ fɔ je pense que o ka wusa ni i k'a fɔ n bɛna san ka sɔrɔ i tɛ ka na san mais a dɔw bɛ se ka kɛ fana e bɛ se ka wuli san yɔrɔ ma jan i ka client dɔ bɛ se k'i wele i b'a dɔn a wari d'i ma bon e bɛ se k'a fɔ n kɔnɔ n bɛ taa yɔrɔ in na ka na san yɔrɔ ma jan ye quoi voilà o de bɛ na ni o ye voilà ayi o kɔni tɛ ko ye i b'a to de a ka dɔ wɛrɛ ta donc e bɛ taara dɔ bila ka ban ale ka dɔ ta siɲɛ ne ye dɔ wɛrɛ ta n'a ye bila san ka cogo la kɛ e to ye siɲɛ 1 don n terikɛ i bɛ ka kuma in dabiri de o ayi tɛ ka dabiri ayi sɛbɛ la e bɛ ka dabiri ne tɛ ka dabiri parce que fɛn fɛn bɛ ka fɔ circulation ko ni kuma caman bɛ ka fɔ a bɛ ka fɔ k'a bɛɛ ye telimanigiw de bon olu kɔni u bɛ se anw na dɔrɔn de sinon ko caman man kɛ dɔw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ hali an tɛ k'o kɛnɛ kan o ye kuma de ye dɔrɔn cogo di wala parce que choc dɔw bɛ kɛ i tɛ telimani bola kelen ye yen nɔ a caman y'aw ye dɛ ayi caman dɔw ye i y'a ta 100 sara la 90 bɛ y'aw ye o yɔrɔ la n'i bɔ ye ne ka telimani n'a Bamakɔ yan ye ne ka telimani n'a Bamakɔ yan n'u tun ye gɔni bala ye ka taa n'i ye circulation na f'u b'u bolo bɔ k'i bolo firifiri ma kɛnɛ se ma ya dɛ wala mais komi o fana nana dɔgɔya telimani nana caya sa u ɲɛsin anw de ma sisan quoi telimani kɔni nana caya wala a cayara u ɲɛsin anw ma mais an bɛ Ala barika da anw de a laɲini ka mɔgɔ sa parce que ne y'a laɲini ka mɔgɔ tɔɲɔ i y'a tigi tɔɲɔ de hali an bɛ fɛn f'i ye e y'a tɔɲɔ lahara ko de don wala ni ko min kɛra o b'a yira de an seko taara an m'a lawuli a kama quoi i y'a faamu mais dɔw t'o faamu dɔw b'a faamu quoi dɔw t'a faamuya parce que a bɛ fɔ ko fɛn bɛɛ ye telimanigiw de nɔ ye voilà o de bɛ k'an sɛgɛn bi dɔɔni a tiɲɛbaga ye olu de nɔ ye fɛn bɛɛ voilà donc e bɛ se ka mun f'u ɲɛna wa
circulation a bɛɛ aw nɔ ye a bɛɛ aw nɔ ye mais aw fana bɛ dahirimɛ ɲini de la u ka sabali wala u ka sabali ɲɛnamaya waati kurun dɔrɔn de ye o ye tiɲɛ wala siga t'o la mɛnɛ donc i ka jijɛya in nafa jumɛn de bɛ a la bon jijɛya in yɛrɛ parce que a bɛɛ ye baara de an bɛ baara kɛ de kan n'a ye dɔ fɔ telimani kan an bɛ se ka dɔ fɔ i ka jijɛya yɔrɔ fana la bon jijɛya in y'o f'i ye n b'a dɔn n yɛrɛ ka patron sigi man kɛrɛfɛ yan ale bɛ se ka kuma o kan ka sago ne kan quoi parce que ne ye parandi ye ayiwa mais n bɛ a kɔnɔ quoi ayiwa ne ko n bɛ fɛn fɛn f'i ye yɔrɔ n ye kalo tigɛ quoi don n'a nataw la an ka wele bɛna bila a fana ma inchallah wala n'ala sɔnna donc e donna a kɔnɔ a ma mɛn wala an donna n'a ma mɛn fɔlɔ kɛnkɛleri minɛn feere in wari caman b'ale fana la bon parce que e ko a bɛɛ de bɛ kɛ pour que a ka ɲɔgɔn dafaw bon ma fɔ ten yan awɔ n'a bɛ kɛ ka ɲɔgɔn dafa donc nafa jumɛn b'ale fana la yɔrɔ na n bɛ n ka patron fo Laji Kanɛ n'an ko a tɔgɔ ye Muhamadi Kanɛ mais an b'a wele Layi Kanɛ n ka foli belebeleba b'an ye a kɛnkɛri Kanɛ ni mɔgɔ minɛ da nɔgɔma na ka taga taa di ma fi sigiyɔrɔ la da nɔgɔma na alihamudulila a bɛ se o ɲuman na kojugu wala bon kɛnkɛri baara n ye nafa caman sɔrɔ a kɔnɔ n ye sababu caman sɔrɔ a kɔnɔ fana parce que hali bi ni ye n ka client cayalen telimani na a caman ye n ka kɛnkɛri fana ye dɔw bɛ n ye bon danaya donna n'u cɛ u bɛ n wele u bɛ n bila u ka ci caman na wa o bɛɛ y'a nafa dɔ ye quoi o ye tiɲɛ voilà donc i bɛ fɛ k'a fɔ kɛnkɛleri in baara e y'o daminɛ telimani ɲɛ voilà donc i kɛlen ka telimani ta tuguni i ni tun bɛ baara kɛ minnu fɛ olu fana b'i dɛmɛ telimani ko in hukumu kan c'est vrai o ka ɲi o ye tiɲɛ ye mɛnɛ inchallah Balbi-Bougou Media do halisa an bɛ badabada foli di an ka sponsor officiel ma n'o ye Balbi électronique batterie ale ni pando ni mago bɛ fɛn fɛn de la e ka se Balbi électronique la hali n'i ka téléphone de tiɲɛna a kɛra téléphone sugu o sugu ye olu b'a écran dilan Balbi couture fana bɛ yen olu ka baara bɛnnen don cɛfini kalali dɔrɔn de ma ayiwa an bɛ segin ka na halisa ne fa an ma tila ɲɔgɔn na dɛ an ma tila ɲɔgɔn na sisan o a bɛ fɔ ko baara est-ce que mɔgɔ kan k'i ban baara ma k'i sigi k'a fɔ ko baara de tɛ ka sɔrɔ ayi ne ko jatera o man kan ka kɛ mɔgɔ man kan den kɔni kɔni a tɛ ka fɔ mɔgɔ cɛmanni e bɛ bɛ baara min e m'o sɔrɔ ka ba baara kɛlɛ ma ko fo e k'o sɔrɔ bon ne bolo kɔni o tɛ ko ye quoi o tɛ ko ye n'i bɛ dɔ sɔrɔ i bɛ dɔ de ɲɛɲini i bɛ to la i mɔgɔ min ala bɛ se ka sababu d'i ma i b'a sɔrɔ quoi voilà donc mɔgɔ si kana n'a da ka sunɔgɔ ko baara tɛ ka sɔrɔ voilà nkalonkan de don wa ou fugariya tamasire de don bon a caman ye fugaro caman de b'o kɛ quoi sinon den kɔni man kan e ni ɲini mɛ nin sɔrɔ mais i bɛ dɔ wɛrɛ sɔrɔ o awɔ bana tira foyi kɔni tira kɔni mais est-ce que mɔgɔ kan k'i sigi ka baara kelen ma kɔnɔ ko n'i ma nin baara sɔrɔ n tɛ dɔ wɛrɛ kɛ ne y'o de f'i ye o man kan ka kɛ quoi man kan k'i sigi k'o de kɛ quoi n'i bɛ dɔ sɔrɔ i bɛ dɔ de ɲini k'o kɛ fɔlɔ ayiwa voilà a fɔ i balimakɛ minnu dalen don so kɔnɔ u ka wele k'u jɔ an ka ɲɔgɔn minɛ dɔrɔn an ka baara in kɛ quoi an ka jamana dɛmɛ an ka bɔ gɛlɛya kɔnɔ quoi ko baara ma bɔ baara la voilà baara fɛn fɛn bɛ yen n'i bɛ se k'i ka denbaya balo a la voilà k'i ka wuli i k'o kɛ i ka se k'i ka denbaya balo a la mais an ka sonyani kulolakaw ka fɛn sonyani an k'o bɔ a la dɛ ka sonyani bɔ a la an ka sonyani bɔ a la o fana bɛ kɛ de aya ne kɔni ko ten an ko o yɔrɔnin kɔni baara ma bɔ baara la mais sonyani kɔni o kana kɛ quoi o man ɲi quoi n'an ko baara an b'o fɔ o ayi o kɔni man ɲi o man ɲi o man ɲi dɛ an k'o bɔ a la munna i k'a ɲini wɔsi yɔrɔ de ka ɲi ka don denbaya kɔ de bɛ denbaya nafa quoi e ko ten voilà kɔntɛ bɛɛ kɔni tɛna nin faamuya mais ne ko k'a ɲini wɔsi la ka don n'a ye bɛɛ tɛna faamuya nka ne kɔni ye n ka tɔmɔ a la inchallah halisa an bɛ to baara kɔnɔna la sisan o ne bɛ fɛ k'a dɔn baara donc n'a fɔra ko don o don e de kelen bɛ ka baara kɛ ka na ni a ye i sɛgɛnnen don a bɛ nege bɔ ou a tɛ nege bɔ don o don i bɛ baara kɛ ka na n'a ye i sɛgɛnnen don n'i kɔni y'a nege bɔ i tɛ ka wari de sɔrɔ sinon i bɛ wari sɔrɔ a la a man kan nege bɔ i la o mais hali ne kɔni bolo hali ni wari tɛ ka sɔrɔ a la baara man kan nege bɔ mɔgɔ la ou bien baara bon baara dɔw bɛ yen n'i bɛ taa kɛ i tɛ ka nafa sɔrɔ a la i bɛ dɔ de ɲɛɲini sa k'o to yen i bɛ o to yen nɔ ka dɔ wɛrɛ kɛ don o don e bɛ taa wɔsi ka na e tɛ 5 sɔrɔ ka na so donc o la denkɛ man ka sɛgɛn baara la quoi i kan ka sɛgɛn baara bɛɛ ye sɛgɛn ye o hali ka tagama sira fɛ ka cɛ i bɛ sɛgɛn o ye tiɲɛ ye voilà donc baara est-ce que baara finkɛla est-ce que ale ka bɔ bɛ baara ko nin na kosɛbɛ parce que u b'a ko baara finkɛla tɛ kɛ fɛn ye ne kɔni ma foyi faamuya nin kuma in na o ye kuma de ye quoi o ye kuma de ye baara finkɛla olu minnu ma baara finna olu b'u ka denbaya balo n ko olu b'u ka denbaya de balo n'a ye ne kɔni b'a kuma de mɛn o kɔni ye kuma ye dɔrɔn u b'a fɔ de sinon ne ma sɔn kuma in ɲɛ quoi ne ma sɔn ne ye baara finkɛ caman dɔ bɔn u b'u ka so sara dɔw y'u to ca finna k'u ka so jɔ k'a ban voilà
Oui, tiens, mais bon, ne me sais que moi dans bedon, mo bedon quoi. Il n'a pas barafin, il n'a pas barasugu, mais il n'a pas barafin, barajumé ni barajumé. Bon, a dɔw ta ye faraci ye, dɔw ta ye siman jigi ninnu ye quoi. Voilà, dɔw ta ye nɛgɛ usine ninnu ye quoi. Oh, a bɛ fɔ o de ma ko barafin. Voilà, ne ka voilà olu caman barafin bɛ daminɛ olu la ka taa quoi. Halisa dɔw fɔ kɛ pour que an bɛ se k'a dɔn. Bon, dingɛbase ninnu bɛɛ bɛ yen o. Jumɛn se? Dingɛbase bɛɛ bɛ yen o bɛɛ ye cafin ye o. Dingɛbase. Sojɔ ninnu bɛɛ ye cafin ye o. Olu bɛɛ ye barafin. Voilà, o bɛɛ ye barafin ye. Awɔ. Ne fa ye ko ten. Ne ka jate kɔnɔna dɛ. Bon n'a fɔra ko barafin ne t'a bila ka taa yen kuma dɔw la. Ne b'a kɛ i n'a fɔ baara min ni mɔgɔ bɛ sɛgɛn la yɛrɛ yɛrɛ ni nafa bɛrɛ tɛ a la. Bon, baara min i bɛ sɛgɛn na nafa bɛrɛ t'a la. O ye baara jumɛn ye? O ye baara min ye bon ne kɔni b'o bila kunna dɔrɔn n'i y'o ye baara min na dɔrɔn i b'o de to yen i bɛ dɔ wɛrɛ ɲɛɲini quoi. Sisan n'i bɛ ka baara kɛ nafa t'a la i b'a bila i bɛ taa baara wɛrɛ. I bɛ taa dɔ wɛrɛ la quoi. K'i bisi ko kelen kan n'i b'o kan o de ye kunfiya ye o. E tɛ k'a ɲɛ sɔrɔ nin na. I bɛ b'o de i bɛ taa dɔ kɛ dɔ wɛrɛ de ka san. Donc i man ka sigi ten. Voilà, i man ka sigi ten toujours don dɔ na so wari ma sɔrɔ. A bɛ denbaya jigi tigɛ o. Cogo di? Olu de jigi b'e kan o. O ye tiɲɛ ye. Voilà. E de bɛ bɔ k'i bɛ taa baara la. Voilà. Ni o baara ti ka nafa la don du kɔnɔ. Donc a ka kan i k'o bila i ka dɔ wɛrɛ kɛ. I dɔrɔn ɲɛɲini i bɛ t'o la i bɛ nafa sɔrɔ dɔ la. Ne ko ko baara ma bɔ baara la sisan nɔ e ko ne ma ko e ye kuma dɔ fɔ o yɔrɔ la. Baara ma bɔ baara la. Ne ye kuma jumɛn fɔ ne ma kuma fɔ o yɔrɔ la dɛ. I b'i se ka nafa sɔrɔ baara min i bɛ wuli k'i jɔ n'i ye nin ne kɔni bolo i ye nin baara in ta i bɛ nafa sɔrɔ a la i bɛ to o baara kɔnɔ i bɛ dɔ wɛrɛ ɲini i b'o lajɛ cogo cogo dɔ bɛ kusa dɔ ye o. O ye tiɲɛ ye mɛ. Voilà. D'accord. Balibibugu Media donc halisa an bɛ to o kɔnɔna la folikan jumɛn b'e bolo k'a di an lajɛbagaw ma nin waati in na Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan ko baara ma bɔ baara la ko baara kɛnɛ de don n'i bɛ se ka min kɛ dɔrɔn pour que i bɛ se ka dɔ ladon somɔgɔw fɛ yen e k'a lajɛ i k'o kɛ. Folikan jumɛn b'i bolo k'a di an lajɛbagaw ma nin waati in na. Mali kɔkan Mali kɔnɔ n bɛ bɛɛ fɔ ka bɛɛ waleɲuman dɔn k'a fɔ denkɛninw ye an kana da so ko baara tɛ yen quoi. Mɔgɔ a mana kɛ cogo cogo i bɛ dɔ sɔrɔ i bɛ wuli i bɛ dɔ ɲini i k'o kɛ pour que i ka se ka ko dɔ kɛ so quoi. Voilà n bɛ foli di bɛɛ ma quoi. An bɛ autorités fo bi kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya Asimi Goyita an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn jamana ko la kosɛbɛ kosɛbɛ. Ni Ala sɔnna ma. A bɛ ka seko damayira kɛ kosɛbɛ kosɛbɛ an ka foli belebeleba b'a ye. A diyara n ye kojugu. A n'a nafa jama bɛɛ. Ni Ala sɔnna. Inchallah awɔ. Finitigilaka bɛɛ lajɛlen ka foli bɛ kɛnɛ kɔnɔna la. A diyara n ye an ye wele ka se an ka kɛnɛ kɔnɔna la a diyara n ye trop. A ma bonya an ma a bɛnna an ma. Halisa an bɛ dugawu kɛ ɲɔgɔn ye mɔgɔ mɔgɔ de bɛ baara la nin waati in na bɛɛ k'i garisɛgɛ sɔrɔ ka ɲinifɛnw bɛɛ kɛ sɔrɔ fɛn ye minnu bɛ tunga fɛ nin waati in na minnu bɛ ka ɲɛɲiniw faso jamana kan fana an bɛ dugawu kɛ ye Ala ka yen jaw la Ala ka yan ja yan taw fana la hakɛto bɛ kuma kan sallallahu alaihi wa sallam.